Filba cɛ ana muso denmisɛn ani maakɔrɔ foli ni tanuni ani walimadɔn bɛɛ ka taga bɛɛ lajɛlen yɔrɔ mɔgɔ sɔgɔlen bɛ Cap Mali Plus ani Malikura kunko la ni wagati la an b'a fɔ dantɛ foli min na bi ye tɛnɛndon ye n'o ye août kalo tile 15 ye san 2022 bi an ka mɔgɔ welelen olu ye Boumabel Diawara n'ale réseau kana minnu bɛ baara kɛ réseau kan n'o ye les médias sociaux olu ka président par intérim kunnafoni ɲinina do kunnafoni dila do ale b'an bolo kɔrɔ bi n'o bɔra yen nɔ Ousmane Mamadou Traoré bɛɛ b'ale wele ko OMT n'ale jeunesse M5 RFP ale fɛnɛ b'an bolo kɔrɔ bi tɔn belebeleba 4 b'an bolo bi n'an sera k'a bɛɛ épuiser yanni temps ka taga n'an ma se k'a bɛɛ fɛnɛ kungo kɛ bi donna natɔ la don caman bɛ Ala bolo an bɛ dugawu kɛ Ala ka olu fara an si kan bon ani sɔgɔma Musa an bɛ foli k'i ye ka foli kɛ Cap Mali Plus lamɛnbaa bɛɛ ka foli kɛ n barokɛ ɲɔgɔn ye n dɔgɔnin OMT k'a fo fɛn min ye n balimamuso ye ka foli d'a ma n dɔgɔkɛ Umar mɔgɔ min bolo bɛ suya kɔlɛ la n'o ye S a fɔ ko Ala ka kɛ W S tulo bɛ nin na dɛ donc vraiment ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka fɔ nin y'an sigilen baro kunna inchallah voilà OMT Musa Jara k'Ala fo ka barikada ka sela an ka kiraba in kan kuntigi Mamadu kisi n'a sallallahu alaihi wasallam ka maliyɛnw yɛrɛ fo maliyɛn bɛɛ cɛ fara muso kan surtout kɛnɛna diaspora minnu bɛ kɔ kan ne b'u fo ka fo kanu nɔgɔ ka cɛsiri la ka n ka sɔrɔlaw fo a ma mɛn an bɔra den la dɔgɔkun tɛmɛnen minnu tɔɲɔna ani minnu tɔɲɔna b'an k'o cɛ ani minnu nata yan ka ɲini Ala fɛ Ala ka yafa u n'an bɛɛ lajɛlen ma u y'an kɔ mun Ala k'a nɔgɔya an bɛ taa jɛ mun Ala k'a nɔgɔya u sara k'u to fasoko de la u sara ka faso darapo t'u bolo Ala k'o courage d'an yɛrɛ la an minnu bɛ yan an ka se k'o ɲɔgɔnna ladege k'a yɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye o balima minnu bɛ yan Ala ka fɛn nɔgɔya an bɛ se ka fɛn mun k'u ye pour que k'u hakili n'u hakili sigi k'an ko débatteur n'o ye n kɔrɔkɛ ye n'o y'an ka président ye Boumabel Diawara k'a fo o ye baara min Ala de se k'a sara k'an tɔw fo yan grand sœur bɛ yan k'a fo a Keita ani technicien k'a fɔ maa sirilen bɛ Cap Plus Mali la sisan ani minnu bɛna partager n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen o maliyɛnw ka partager information urgent jamana kɔnɔ dɔgɔkun daminɛ na n'Ala sɔnna ma an b'a d'u ma inchallah merci Musa. Evelyn aya ayiwa an b'anw filɛbagaw n'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Boumabel Diawara ani an ka OMT nka an ka yira mɔgɔw la fana ko an ka bubu national ni min tun bɛ ɲɔgɔn na ko tɛ Evelyn silamɛ ko ne Evelyn silamɛ an tɛ mɔgɔ kelen ye a fɔra ko mɔgɔ caman ye ɲininkali kɛ k'a fɔ ko e Evelyn don Evelyn tɛ ale Evelyn tɛ ok Sonko Media fana ye kɛnɛ sɔrɔ Bobo an bɛ don an ka thème kɔnɔna na joona ka ɲini an filɛbagaw fɛ hali bi ka dɔ fara partage kan kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ Ousmane premier ministre n ka premier ministre Docteur Choguel Kokala Maïga k'a farimanda la maintenant citation bɛ cogo di an bɛ don ni o ɲininkali ye fɔlɔ ka mɔgɔ maliyɛn dɔw bɔ kunnasiri la o ye tiɲɛ Musa alhamdulillah rabbil alamin parce que depuis samedi on a yirimɛ caman bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ fɛn radio dɔw kan ka fɛn caman fɔ premier ministre ka banako kan an bɛ Ala fo k'a bala barikada ka fɔ mɔgɔw ye siga tɛ mun na mardi an kun bɛ primature la PM jiginnen il était un peu il ne sent pas bien a ye docteur nana visiter chez lui ne yɛrɛ kun bɛ ne bɔra yen ka taa émission dɔ la avec Boumabel émission banna je me suis retenu là-bas il ne sent pas bien quoi u y'a lajɛ visite kɛ u ko repos baliya de don après plus d'une année a bɛ baara la repos t'a ye primature minnu hakili b'a la minnu bɛ taa primature la hali dimanche primature bɛ taa primature la de 6h il descend 23h 0h kuma dɔ la 1h du matin wallahi n'a bɛ Bamakɔ yan même le dimanche primature bɛ baara kɛ kuma dɔ la primature nana bɛ se ka 2 semaines n'a ka famille a muso n'a denw to ɲɔgɔn ye mais n'i t'a réalité mais ka garde y'o serré a collaborateur y'o serré an minnu ka siran an y'o serré
bon a ye ko ta n'allure dɔ ye c'est normal parce que ni nana jamana sɔrɔ cogo dɔ la surtout kow cayara n'i y'i sigi ten a bɛ kɛ dabiri n t'a siɲɛ fɔlɔ ye Malaisie kan sɔrɔ a bɛ taa tuma min na septembre tɛmɛnen Nations Unies na n'a taara déclaration kɛ yen déclaration banna na premier ministre bɔra ka bin premier ministre ye 2 jours de kɛ a tɛ se ka appel ta mɔgɔw t'o kalama fɔ mɔgɔw ye mais comme Zena ta o kɛra Bamakɔ yan a y'a fɔ a collaborateur ye docteur ye mun d'a ma consigne d'a ma a ka repos ta pendant 8 jours normalement n'Ala ka jɛ sini mardi a kan ka reprise daminɛ bon mɔgɔw fana bɔ a premier ministre yɛrɛ mankan na a bɛ repos la ani premier ministre bɛɛ b'a kalama chaque lundi au vendredi dimanche n ye mun fɔ mɔgɔw b'a ye 6 heures du matin a bɛ segin heure min na n'a bɛ Bamakɔ yan et puis olu b'a kalama a bɛ Bamakɔ yan a tɛ ka taa forcément mɔgɔw b'a senti nin tɛ premier ministre dɔn fɛn kɔrɔ ye n'a ye nin kɛ dɔrɔn fɛn dɔ bɛ yen là ka o fɔra ko a ka taa so a n'a ka médecin ko non il ne sent pas bien vraiment a bɛ so a ye dugawu don a ye bon ça a été mal interprété par certaines personnes u y'a fɔ k'a juguya mais basi t'o la parce que mun b'u kɔnɔ o ŋaniya de u y'u ŋaniya de fɔ olu bɛ fɛ ka kɛ tan de mais Ala k'a kɛ ten Ala b'a yɛrɛ bolo mun ka di Ala ye a b'o de kɛ jɔnni na wa jɔnni yɛrɛ sogo t'o la yɛrɛ donc u ye mun kisi premier ministre an b'a deli Ala fɛ Ala ka kɛ ɲuman ye ka baara ni premier ministre la Mali ko bɛ faamu mun na sisan an ka jɛ an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma foyi t'o bɔ k'a fɔ mɔlɔn ye nɔgɔ tɛ mun na siga tɛ mun na premier ministre a kun fari man d'a la dɔɔni et c'est normal n t'a siɲɛ fɔlɔ ye et puis mɔgɔkɔrɔba de don fana âge ma la et puis n'i bɛ kɔrɔ yɛrɛ sinfin ye bana de tout à fait activité min na bi tuguni c'est pas du tout facile k'a tenir jusqu'au bout donc au yɔrɔ dɔrɔn de don siga t'a la premier ministre va très bien le même samedi a ne ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone le même samedi AVC ye mɔgɔ min bin o bɛ téléphone na alhamdulillah Ala ka kɛ hɛrɛ ye an bɛ dugawu kɛ Ala ye dugawu minɛbaga ye ka deli Mali karamɔgɔba Mali dinɛtigi sugu o sugu bɛ yen bi an ka jɛ ka dugawu kɛ an ka autorités ye a n'an yɛrɛ ani jamana ye vraiment Ala ka kɛnɛya di an ka autorités bɛɛ ma sans exception n'Ala ka jɛ ye sini premier ministre bɛ reprise daminɛ wa ka docteur ka consigne na n'Ala mardi yan kɔrɔ mais est-ce que ça ce n'est pas trop pressé c'est trop même pressé parce qu'il est même conseillé à 15 jours de kɛ et puis a ka 2 mois de bila a ka téléphone na kɛ éviter la mais il peut pas tenir jamana in bɛ situation min na c'est normal sur le champ ale yɛrɛ jamana bila sanfɛ jamana dun b'an bɛɛ sanfɛ a se ye min a bɛ wuli k'o kɛ mais a bɛ taa reprise daminɛ mais fɔlɔ a bɛ allure min na a bɛ na caman b'o la pour tenir le bout de petit à petit o yɔrɔ dɔrɔn la k'a fɔ a bɛ clinique dɔ la a ma taa clinique la nɔgɔ ka b'o la k'a fɔ a bɛna taa kɔfɛ tuguni furakɛli la unimɛri dan don a bɛ ka minnu na galon don c'est faux c'est assur faux an ka se ka b'o la quoi an bɛ yɔrɔ min na bi le premier ministre va très bien Dieu merci repos commencera ka fari minɛ ka ɲɛ il commence à être en l'aise an bɛ dugawu de kɛ sini ɲan kuma ka sɔrɔ a bɛ bureau kɔnɔ mɔlɔn ka imager ye ka partager n'Ala sɔnna ma an ni baraji merci Bobo i bɛ se ka dɔ fɔ premier ministre ka nin banako kan parce que mɔgɔ caman kɔni y'a interpréter cogo caman na caman y'i ta fɔ a la i bɛ se ka jumɛn fɔ nin na bon ne kun y'a dɔn k'a bɛ laban dangali ma parce que u ye ko sugu bɛɛ kɛ u bɛ fɛ ka Choguel lata ko sugu bɛɛ kɛra donc a bɛ laban yɛrɛ hali n'a kunkolo ni y'a dimi a bɛ kɛ ko ye an ma sigi ni min ye an balima kunnafonidila dɔ yɛrɛ y'a jira k'a fɔ o y'a ka publication ye ka avion bɔ a ka avion bila a ka publication sanfɛ c'est vrai ne b'a bila n kunna an kana juguya ɲɔgɔn ma fo ka se niveau dɔ la premier ministre ka agenda tun b'a bolo Malaisie y'a minɛ i n'a fɔ OMT y'a fɔ cogo min na a y'a ka rendez-vous reporté o bɛnna ni an ka média dɔ ye n'o yɛrɛ ye Jeune Afrique yɛrɛ fɛnɛ tun b'o mɔgɔw fɛ Jeune Afrique fɔlɔfɔlɔ de ye fɛn in bila mɔgɔ yɛrɛ tɔw m'a sɔrɔ k'a ɲini dɔrɔn olu y'a bɔ k'a partager mais Choguel bɛ gɛlɛya sɔrɔ anw de ye a bɛ wuli ka jɔ min na a bɛ jasiri min na a t'a jamu tɔgɔ la a t'a ka den tɔgɔ la a t'a ka du tɔgɔ la a bɛ maliyɛnw de tɔgɔ la mɔgɔ min ye nin kunnafoni jugu ninnu bila k'a fɔ u ka sabali dɔrɔn ni Choguel ta don sera a bɛ taa o a fɔra dɔ kɔ o mais yɔrɔ dɔ bɛ yen an bɛ a remercier o la k'a fo o la ni nin ɲɔgɔn kɛra mɔgɔ mɔgɔ la o b'a bila avion médicalisé kɔnɔ ka bɔ n'a ye mais Choguel y'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ fura maa min bɛ 100 sara impôt la ani maa min bɛ ba 100 sara impôt la k'a bɛɛ ye kelen sariya ɲɛkɔrɔ a bi yan maliyɛn médecins de bɛ k'a furakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la médecin militaire yɛrɛ b'a la k'a furakɛ nin de ye c'est vrai an bɛ minɛ médecin na nin ka ɲi yɛrɛ moral ma quoi mais don o don Mali faamaw de bamunen don ka bɔ an ka taa kɔfɛ an ka taa kɔfɛ yan yɛrɛ médecin dɔw bɛ jɔ u yɛrɛ la donc Choguel an tɛ Ala deli bɔnɛ la mais n'a nana a ka ɲini vraiment à la malienne ni nin y'a kɛcogo ye
vraiment ka premier ministre ka duwawu k'a ye ko ala ka vraiment a nɔgɔya ala ka wuli ka jɔ a sen fila kan ala kana foyi k'a la nin kuma jugu minnu fɔra ala ka nin fara a si kan ala ka a jo hali bi parce que nin ŋaniya minnu filɛ nin an bɛ ninnu dɔn politiciens ka ŋaniya don n'u ye ko sugu bɛɛ k'i la i bɛ ka yɛrɛ ka saya fɔra siɲɛ fila n b'a dɔn n'i y'a faamuya i bɛ ka sara fo siɲɛ fila siɲɛ yɛrɛ dɔ la a fɔra k'a fɔ ko bɛ banna ko kɛra turki bon bɛɛ y'i ta fɔ an bɛ nin de la tan koyi an bɛ nin de la tan an bɛ nin de la tan an bɛ duwawu de kɛ ala ka fara Choguel si kan ala ka wuli ka jɔ a sen fila kan. Amina rabi ami. O kɔni OMT nin ko in kɔni kɛlen ne yɛrɛ kɔni ma politiciens caman ka communiqué mɛn k'a fɔ ka meilleure santé souhaiter premier ministre ye n kɔni m'a ye dɛ a bɛ se ka kɛ a kɛra dɔw y'a kɛ mais ne kɔni m'a ye. I bɛ se ka jumɛn fɔ o la. Bon an bɛ se ka mun fɔ o la sincèrement parler ne mɔgɔ dɔw ta ye mais beaucoup de politiciens ici au Mali ani mouvement des politiciens olu caman déplacé la ka taa fɛ yen sur le champ parce que mɔgɔw jatigɛra n'a fɔra AVC mɔgɔ min bi maa min y'an ka chef de gouvernement ye a bɛ effort min na a bɛ baara min na a b'an jɔyɔrɔ min cɛ bi vraiment cadre caman n tɛna tɔgɔ citer alors ko tiɲɛ mun b'a contre la mun t'a contre la parce que an bɛ se ka Mali ko la an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mais adamadenya la an ye kelen ye an kana ɲinɛ o kɔ. Bi an tɛ fankelen sini an bɛ kɛ fankelen kunna n dɔw jɛra bi an n'olu tɛ fankelen wa n dɔw fana jɛra kunu bi an n'olu tɛ fankelen diɲɛ yɛrɛ bɛ ten caman déplacera u ye université bila ka déplacer ka taa u yɛrɛ tulo na mun bɛ ani ɲɛ mana min ye o ye réalité sur le terrain caman y'o kɛ an k'o foli la s'u ma ni ye maliyɛndenya ye ni ye maliyɛn yɛrɛ ye ni maliyɛn kelen kungo sɔrɔ bɛɛ y'a sɔrɔ Mali dɔrɔn ni nin nin y'an ka tabiya de bi kunun nin man ka tilana foyi la fanga ɲini man ka nin tilana ko foyi man ka nin tilana maliyɛnw y'o mun ye an bɛ bonyamasegin k'u ye u ye minnu bɔra vraiment ala k'a kɛ ŋaniya ɲuman ye ka segin n'an bɛɛ lajɛlen ma ni ne ye jamana in ja yɛrɛ ye o de bɛ fɔ anw ye social jatigiya b'anw de fɛ yan bɛɛ ka tɔɔrɔ ye bɛɛ ka tɔɔrɔ ye bɛɛ ka hɛrɛ ye bɛɛ ka hɛrɛ ye n'o commencé ka na Mali la o ye tare ye o de tun y'an jɛ bi n'an b'o crise kɔnɔ n'an y'o hakilina sɔrɔ ko tilennenya sɔrɔ alhamdulilayi Musa an bɛ dugawu de kɛ ala k'o kɛ taɲɛ caman kɔni déplacera ne ye caman fana ka communiqué ye hali pour n y'o ta ye ni mɔgɔ caman y'u ka communiqué ye mais caman yɛrɛ de déplacera o de la vérité ka taa u ɲɛ d'a kan si yɛrɛlama mun bɛ yen mun bɛ k'a fɔ o de ye énuméré yɛrɛ kɔ da sira la parce que caman bɛ yen kali n'olu tun y'a partagé mɔgɔ tun b'a ta comme tiɲɛ don mais comme olu yɛrɛ déplacera u ɲɛ ye mun ye ani tulo ye mun mɛn o bɛ somɔgɔ samabɔ o ye ko in da sira la an bɛ dugawu de kɛ ala ka premier ministre ɲuman segin an ma ni hɛrɛ ni baden ni farifoni ye ni jamana jɔ ye ni ala ka jɛ ye. ayi a bɛ Musa kɔnɔ ko ni fɛn min ko n'ale ma fɛn min walima k'ale ma fɛn min mɛn k'o ma kɛ. i ye ɲininkali de kɛ o bɛ n ye n ta fɔ i ye ɲininkali fɛnɛ d'a kan tuguni. Voilà, OMT. Maintenant ne bɛ OMT ka kuma sɔn ji la Musa ka ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ Maliko la an bɛ se ka hakilina kɛ différent bɛɛ n'a ka hakilina don mais n'a sera niveau dɔ la an ka juguya in bɔ a la adamadenya ka na quoi o ye Mali danbe kɔrɔ ye Choguel bɛ jɔyɔrɔ min na bi bi in na normalement n'a banana bɛɛ de kan ka différent bila kɛrɛfɛ ka dugawu dɔn k'a ye a bɛ se ka wuli joona cogo min na ka continuer a ka baara fɛ mais a bɛ taa a bɛ se non o juguya ka ninnu an ka b'o kɔnɔ an k'o dabila Musa et puis ka Choguel fo kosɛbɛ yɔrɔ jumɛn parce que ONT y'a fɔ sisan de 6h jusqu'à 21h 22h même souvent dimanche fana bɛ Mali kɔnɔ yan est-ce que jeunes bila baara la bi bi in na de 6h à 20h est-ce que a bɛ se ka tenir pendant un mois n'a ma claqué surtout à son âge non a kan ka fo kosɛbɛ non Maliko la a ye koba kɛ hali k'a da o dɔrɔn ma a ye baara kɛ quoi voilà. ayiwa an b'a hali bi a ɲini an filɛbagaw fɛ u ka dɔ fara partage kan hali bi tuguni Bubu an bɛ don 49 soldats ivoiriens olu ka cas an bɛ don o kɔnɔna na a kuma a cayalen don an y'a mɛn k'a fɔ ko an ka autorité ye mandat de dépôt o dar'u kan k'u bila o la i bɛ se ka jumɛn fɔ o kan fɔlɔ sɔnni an ka tɛmɛ ni question tɔw ye. Bon an kun bɛ ka min éviter o de kelen filɛ Mali sigilen don badenya ni sinjiya de kɛ depuis ko in kɛra delikɛlaw bɔra fan bɛɛ an b'a ye k'a fɔ Mali yɛrɛ y'a dɔw yɛrɛ ko Mali yɛrɛ de ye fort wele dɔw ko non ko fort yɛrɛ de wulila a yɛrɛ ye a mana kɛ sira o sira fɛ Mali kɔni sɔnna Mali sɔnna ka sɔn an ka sigi an ka kuma
fɛn min ye an ka diinɛtigiw fɛnɛ n'o o ye au conseil ale ni an ka fɛn min ye chrétien diinɛ maaw ye an b'u fɛnɛ fo olu fɛnɛ wuli ka jɔ kɛ ka na deli la fɛn min ye Nations Unies yɛrɛ fɛnɛ ka lasigiden la croix ale yɛrɛ fɛnɛ nana deli la nin bɛɛ kɔrɔ ko Mali jo don mais Mali ye laɲini 3 dɔrɔn de kɛ min ni ko gɛlɛn tɛ fɔlɔfɔlɔ ye min ye Alassane ka jɔ a la k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko mɔgɔ ninnu nacogo man ɲa filanan ye mun ye Alassane k'a dɔn k'a fɔ a k'a fara Mali kan ka Mali sumayali ko k'o ɲɛɲini sabanan ye mun ye baara minnu bɛ dugu ma Alassane b'a dɔn Mali faamaw b'a dɔn a k'o dabila nin fɛn 3 de ɲini Alassane fɛ Alassane ko ko o de tɛ se ka kɛ bon ne ma nin ko yɛrɛ gɛlɛma yɔrɔ ye mɔgɔ ninnu u bilala sous mandat de dépôt pour atteinte à la sûreté de l'État ça yɛrɛ k'a fɔ k'u nana ka na jamana ka dafirili kama procureur ye o ɲininkali kɛ u la wa o kuma yɛrɛ fɛnɛ tugun o de kɛra procureur fɛnɛ ka kuma ye ka sɔrɔ k'u bila sous mandat de dépôt u bɛ yɔrɔ min na ko bi yanni u yɛrɛ ka taa bila mandat de dépôt la Côte d'Ivoire yɛrɛ chargé des affaires ambassade chargé des affaires ale n'u ka lasigiden wɛrɛ u nana u ni mɔgɔ ninnu ye ɲɔgɔn ye u n'u ye ɲɔgɔn ye u y'a dɔn k'a fɔ basi foyi t'u la Mali bɛ a ka sumali de kɔ Mali tɛ dugu wɛrɛ kɔ Mali tɛ kɛlɛ kɔ Mali ma taa mɔgɔw minɛ wali jamana kan Mali ma t'u minɛ ko wɛrɛ la Mali y'u minɛ Mali dugukolo de kan Mali ye ɲininkali de kɛ ko a kɛra cogo di k'u nana mun na nin de ka kuma nin de jaabi ma sɔrɔ hali bi deli bɛ sen na deli ko tɛ nin ye o karisa i nana mun na an ka jamana sanfɛ ani yafa ma o to ɲɔgɔn sira la o n nana nin de la kana ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ mais e yɛrɛ nana min na e ma se ka fɔ donc maintenant ni bɛɛ y'i ta fɔ ni Alassane yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ nin ko kan ka kɛ cogo min na k'a ye k'a fɔ ni yɛrɛ maloya ka bon fɔlɔ CEDEAO yɛrɛ ma fɔlɔ quoi mɔgɔw bɛ ka nin ko ta ko Mali ni Côte d'Ivoire badenya jamana foyi tɛ Mali population ni Côte d'Ivoire population cɛ hali n'a y'a sɔrɔ dɔw bɛ ka miiri cogo wɛrɛ ye o bɛɛ hakilina wɛrɛ ye an t'an da don o la mais dɔ k'a jateminɛ k'a bila i kunna dɔrɔn u nana mun de la ni mɔgɔ min bɛ se k'a kun fɔ an ka kɛ sa Maliyɛnw ye nkalon tigɛ an ka kɛ Mali yɛrɛ faamaw ye nkalon tigɛ an sɔnn'o ma u nana mun de la u nana jɔn ka ci la kunnafonidila jɔn bɛ se ka bɔ n'a ye a ko MINUSMA y'a yira k'a fɔ ko NSC kɔni ale b'a dɔn k'a fɔ o laɲini bolo ni Côte d'Ivoire cɛ o kumana fo bi Côte d'Ivoire ma mɔgɔ bila ka na Côte d'Ivoire ka mɔgɔw filɛ nin Mopti ni Tombouctou i tila ka mɔgɔ selu ma MINUSMA cadre la Côte d'Ivoire sɔrɔsiw tɛ yan Côte d'Ivoire sɔrɔsiw bɛ yan mɔgɔw ka sabali Côte d'Ivoire sɔrɔsiw bɛ yan Côte d'Ivoire sɔrɔsiw filɛ nin au centre et au nord du pays jɔn de la mais MINUSMA ka contingent na Côte d'Ivoire ka contingent bɛ yan o MINUSMA ka fɛn kɔnɔ Côte d'Ivoire ka mɔgɔw bɛ yan o i deli ka jɔn selen Côte d'Ivoire finitigi jɔn ma k'a kɛra tan mɔgɔ dɔ nana nacogo dɔ la i m'a faamuya i ye ɲininkali kɛ ne bolo bɛɛ kan ka fara Mali kan ka nin ko cɛ ɲini ka jɔ CEDEAO ni Union européenne bɛɛ kan ka fara Mali kan ka nin ko cɛ ɲini ka dɔn même MINUSMA kan ka fara Mali kan ka nin ko cɛ ɲini ka dɔn dugu min bɛ insécurité cɛ la mercenaires kuma bɛ fɔ est-ce que b'a kalama terrorisme kuma bɛ fɔ aw yɛrɛ ko k'aw nana insécurité kɛlɛ ka Mali ka basigi ni a fɔra ko mɔgɔw bɛ tila k'a ye avec des armes en main ko wayi mercenaire tɛ don ta nɛ ni mercenaire ko kun don an tɛna taa aw minnu bɛ mercenaire nacogo ɲuman dɔn a y'a fɔ an ye dɔrɔn u nana nin de la an ka nin ko ban komi a b'u nacogo ɲuman dɔn an t'a dɔn ala y'aw de kɛ fangatigi ala y'aw de kɛ setigi a fɔra dɔrɔn ni mɔgɔ min bɛ se k'a bila hali commentaire la ou bien mɔgɔ min bɛ se k'a bɔ i da i kɛra siya o siya ye u nana nin de la parce que u ko k'u nana kun o kun na n'a fɔra bɛɛ ko k'o tɛ mais fɛn bɛɛ bɛ ka na deli la Assimi bɛ kuma kelen de f'u ye u nana mun de la o de jaabi tɛ ka se ka sɔrɔ donc vraiment Musa ne bɛ bɔ kuma la yan. ok Boubou an y'a ye k'a fɔ an ka artiste ba dɔ fana tun bɛ yen n'o ka concert tun bɛ na kɛ Côte d'Ivoire dimanche tɛmɛnen o bɔra a ma ka sababuya kɛ denmisɛnnin jɛkulu dɔw wulilen don k'a fɔ tant que n'olu ka sɔrɔdasiw ma bila ko an ka mɔgɔw tɛ se ka u munumunu Côte d'Ivoire u sago la an bɛ se ka jumɛn sɔrɔ ka fɔ o la. nin bɛɛ bɛ Mali ka bonya de yira o. Mali bɛ bɔ yan de ka taa Ivoirien na ɲɛnajɛ k'u la yɛlɛ ka Ivoirien na muguri ka taa dɔnkili daw ye an ka artiste foyi tɛ yan k'a daminɛ Sidiki Jabate ka taa bila Salif Keita la mun ma dɔnkili da Ado la an t'a ɲini don kelen da kelen ka taa ni muru ye ni marifa ye k'a fɔ k'an bɛ taa Côte d'Ivoire ka taa gɛlɛya las'a ma donc ni Maramba bɔra yan k'a bɛ taa ka taa Ivoirien na ɲagari ka t'u la ɲɛnajɛ donc na aw ka b'o yɛlɛma k'o kɛ marifa ko ye Maramba ni marifa ma taa koyi Maramba ni marifa ma taa ani muru ma taa ani avion fa minɛ ma taa aw de ni avion fa minɛ la anw fɛ yan aw ye Maramba ka concert bali a mana kɛ to concert don dɔw bɛ taa logo feere da la dɔw bɛ taa sogo feere da la dɔw bɛ taa ji feere da la dɔw bɛ taa boisson feere da la o économie locale mun filɛ nin ye mais n ko bɛ o Maramba bɛ taa aw la nisɔndiya tila ka dɔ fara a ka sɔrɔ de kan Maramba ka concert bɔra a ma a ye mun tiɲɛ Maramba jatigiw ye Maramba la sigi salon kɔnɔ na u ye sumun kɛ yen ani wari min bɔra yen Maramba yɛrɛ b'a da dɔn Maramba b'a dɔn Maramba yɛrɛ b'a da dɔn Sidiki Jabate bɔra yan ka taa Alassane baro Salif Keita ye dɔnkili da Alassane na
anga comédien olu ni école bar comédien u betre be ñogam bolo Arafat avec chien sobi una anga artiste baw u betre be ñogam bolo donc olu ti ka foko ka nunum bla wallahi ñana fi mulu la sonal sini maramba ka sori yo wele maramba da fene ki boyne u ka ke ala ni kraka même anga transporteur munumbe u tara o dongo pom bascule ka 50 camions maliens kana ka wa kay minene ku fara nyonga ku la jigin ka tu bla tu kono ibara nune pe malien nune ne wele ko bu mabel ko yemi ngana ko ni gendarme ke tara blunya deux pick-up est-ce que ba kala ma kana ka tu blen ka tanu ka kay mun kumara fene ka kala ka amine ka andini folo ka nini ko ba kala ka bugo il y avait un chauffeur burkinabé ko ki dabo ala ko a fɔra ko kana malien ne ka kay ni fɛn fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa quoi camion minnu taara ma taa jɛmɛ fɔlɔ ng'u taara a ka économie de booster fɛn min b'a bolo n'a bɛ se k'a bɛɛ dun n'a bɛ se k'a bɛɛ labara a tɛ mɔgɔ bila ka taga port la ne bolo ni si kun tɛ quoi kuma ye kuma kelen dɔrɔn de olu bɛ ka wulili min kɛ k'a fɔ ko ka gɛlɛya ta ka malien sɛgɛrɛ u ka gɛlɛya ta ka Alassane sɛgɛrɛ Alassane mun y'an ka sɔrɔsi tɛ wali jamana kan aw ne ka impôt n'an ka taxe don nin dɔw bɛ sɔrɔsi ala ka bɛ Alassane ma kɛ président ye nin dɔw bɛ président la ka bɛ Alassane ma kɛ président nin dɔw bɛ sɔrɔsi ka bɛ Alassane ma kɛ président ye donc yan'a k'a fɔ k'a bɛna gɛlɛya don mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ munna tɛ courage sɔrɔ n'a bɛ tiɲɛ kɔ si vous n'êtes pas instrumentalisé munna tɛ Alassane yɛrɛ ɲininka Alassane mun y'an ka sɔrɔsi tɛ wali jamana kan c'est ça la grande question ne bolo aw de ta ye sɔrɔsi ninnu bɛ aw de lakana kama yan'a k'a fɔ aw bɛ ka fɛn fɛn kɛ nin si tɛ kuma ye kuma kelen dɔrɔn de Alassane tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ bɛ ka bɔ ka i ka kuma démenti Alassane de y'a laɲini kɛ anw tɛ dɛ ko Nations Unies de kan ka bɔ ka fɛ transparence kɛ nin ko la anw tɛ anw b'a ɲini an yɛrɛ m'o fɔ yɛrɛ Alassane de bɔra ka fɔ o yɔrɔ dugusɛjɛ bɛɛ est-ce que b'a kalama la ministre a réagi o yɔrɔ bɛɛ on y réagira o kumana u bɛ jɔn de kɔ sisan a dalɔ b'an bolo dɛ anw tɛ kuma n'an bɛ fɛ k'a minɛ Alassane yɛrɛ de da Alassane u nana mun de la wa k'a fɔ fana k'an y'u minɛ k'u maralen b'an bolo o tɛ dɛ u taara k'u di sariya ka bolo kan le Mali est un état de droit Mali ye sariya jamana de ye o i ɲininkara ma se ka kuma i ka ministre de défense ɲininkara ma se ka kuma o kɔfɛ tugun i ko sans délai i ye mɔgɔw bila ka na deli la mɔgɔ nana deli la ni Mali faamaw kuma rɔ bi manw ka sen ka taa mɔgɔ nana Mali delikɛlaw bɔra fan bɛɛ fɛ ka na mais delikɛlaw k'u yɛrɛ ɲininka n'a ɲɔgɔn kɛr'u ka du la n'a bɛ diya u ye donc voilà un peu au delà sous mandat de dépôt pour l'atteinte à la sûreté de l'État k'u nana kana jamana kɔnɔ jamana basigi ana a ka fɛn min ye jamana bɛ fɛn min kɔnɔ u nana basigi baliya kana o jidi jamana kɔnɔ o minɛla o de la wa Mali Assimi m'u datugu mɔgɔ wɛrɛ m'u datugu procureur de y'u lamɛn wa procureur avait le choix n'a y'a sɔrɔ le dossier est vide walahi n bɛ procureur dɔn mɔgɔ min ye c'est le pôle judiciaire min don a b'a ka baara dɔn n tɛna procureur in tɔgɔ fɔ mais procureur in b'a ka baara dɔn wa kun b'u bila i n'a fɔ comme ça se doit mais n'i y'a ye a y'u bila sous mandat de dépôt kuma de m'a sɔrɔ daluwa jɔnjɔn de m'a sɔrɔ u ni arme min fana nana procureur y'a bɛɛ ye faamaw y'a bɛɛ ye bɛɛ ye arme ninnu cogoya ye donc Musa an bɛ se k'o de fɔ kuma la. Diyara n ye ka filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fɔ min ye soldat faama ye ale bɛ ka bɛɛ signal kɛ bɛɛ bɛ baasi foyi t'a la a bɛ yen nɔ don n'a nataw la an bɛna na sigi gɛrɛ na ni bɛɛ tuguni Usman an bɛ ne fan fɛ militaire minnu bilala sous mandat de dépôt la i y'a hakilina ye jumɛn a kan b'u bɛ dɔ fɔ n'i bɛ se ka fara n kan min k'a kan. Musa c'est normal o ye sariya taabolo de ye n'i ye maa minɛ i ka jamana kan maa mun i ye kɛlɛkɛminɛn sɔrɔ a bolo kɛlɛkɛminɛn min yɛrɛ tɛ i ka sɔrɔ bolo i ka dugukolo kan a nacogo man ɲɛ i y'a ka jamana ɲɛmɔgɔw wele k'u ɲininka an ye maa dɔw minɛ ko u y'aw ka jamana sɔrɔla ye olu ko olu t'a kalama u ka jamana sɔrɔla tɛ e y'olu minɛ ka kɔfɛ ka déclaration kɛ o kɔfɛ olu jamana maa kelenw tila ka bɔ olu ka jamana sɔrɔlaw don o m'olu minɛ kun min na a minɛcogo man ɲi u nana MINUSMA ka ci la u nana MINUSMA ka baara de la Mali ye MINUSMA wele ka MINUSMA ɲininka MINUSMA ko a t'a kalama Mali ye Nations Unies ko a t'a kalama Mali ye Ivoirien yɛrɛ wele sa o kuma u nana ci min na olu mɔgɔw wele ka ci jaabi d'aw ma o ci jaabi ma se Mali ma an yɛrɛ ma jaabi Ivoirien fɛ fo ka se bi ma finalement e bɛ mun kɛ i b'a bila sariya ka bolo kan o de ye sariya yɛrɛ fɛnɛ nɔgɔ tɛ mun na k'a dɔn k'u nakun dɔn an dun y'a bisigi u nana ka jamana ka dankari a la de u ma fɛ ka dankari an ka jamana la an ka jamana basigi u b'a ba wuli an dun b'olu ka président dɔn maa mun don a ye fanga sɔrɔ cogo min na an b'a dɔn
ale ye ko dɔ k'anw na dɔrɔn kelen sababuya la an b'o kalama maa caman b'an ka jamana kɔnɔ fɛnɛ minnu ye dangari jamana in na minnu bisika kelen bɛ minnu na k'a fɔ u ye jamana nafolo suɲɛ ka boli olu b'ale de fɛ yen ale de bɛ k'u kɔ dogo maa yɛrɛ sɔrɔ ale ka jamana ka maliyɛn denw k'a fɔ ale ye jamana in président ye foyi ma bɔ a la e yɛrɛ bɛ si a bɛ tile o jamana kelen kan n'olu ka soldat dɔw nana anw fɛ yen anw tɛ mun kalama avec des équipements militaires très lourds je dis haut et fort avec des commandos forces spéciales. Là c'est très grave surtout président man fɛn bi ale yɛrɛ forces spéciales ma de donc an ye ko bila justice ka bolo kan o tɛ kɛlɛ o tɛ baasi ye o ye juste dɔrɔn ko in ka se ka jɛya parce que anw ye démarche dɔ kɛ pour que dialogue o ka se ka na ni bɛn ye n'o bɛn ma se ka na olu bɛ ka retarder finalement an ma di sariya ka bolo kan dɔw yɛrɛ ko o Mali siranna an ye Togo président wele a kana dɛmɛ don an ma pour que k'an tila Ivoire na o bɛɛ kɔfɛ an selen Togo an ka autorité Ivoire ka autorité ye Mali ye kumakan sama dɔrɔn de fɔ Ivoire ka reconnu k'a fɔ u ye fili kɛ fili min don u ka yafa deli Mali fɛ Mali jamana min jamanaba don ani bonya ka kan filanan tɛ dɔwɛrɛ Ivoire ka a sinsin k'a fɔ a bɛ Mali autorité dɛmɛ transition na a bɛ se ka timɛ cogo min na ka ɲɛ et puis a ka Mali ka jamana dɔ a ye ko jugu tɛ nin na e jɛlen don nka nin a wɛrɛ t'e kɔnɔ ko wɛrɛ t'e kɔnɔ ka si Mali ma nin ka nɔgɔn ni diɲɛ fɛn bɛɛ mɔgɔba yɛrɛ ka i ka kolankolon dɔn k'i ka fili dɔn a bɛ dɔn mɔgɔbaya de fɛ wa jamanabaya bɛ dɔw fana de fɛ ne yɛrɛ tun ye nin fɔ tan ou an taara nin sira fɛ an filila an seginna an kɔ an ni jo t'a la n y'a kɛ mun na o bɛ sɔn ka yafa an ma ka segin a kɔ n'aw ko a tɛ se k'o kɛ a bɛ mission wɛrɛ la olu ka président ne hakili b'a la a delila k'a bɔ k'a fɔ o Nations Unies k'i tilen nin ko in na a ka bɔ ka tiɲɛ fɔ tile fila kɔfɛ Nations Unies bɔra ka tiɲɛ fɔ k'a fɔ Ivoire ye filiba kɛ u nana Mali la condition min u tɔgɔ u man ka na wa u nana u m'u sara olu la wa n'olu bɛ na fɛnɛ olu bɛ Mali averti Ivoire tɛ Ivoire ma Mali averti olu yɛrɛ Nations Unies ma Mali averti donc olu bɛ yafa deli Mali fɛ nin yɔrɔ la olu ye dankari kɛ Mali ka souveraineté la Nations Unies ye maabaya kɛ nin na malgré ka nin malo bɛ ɲɔgɔn na a ye tiɲɛ fɔ ka dɔn ala fɔ ka tila ka yafa deli an fɛ ka segin a kɔ a ye ko minnu kɛ n'a ma bɛn a kɛra Mali mun na anw de bɛ ka yafa ɲini anw de bɛ ka bɛn ɲini mun y'a kɔn na ale bolo ko wɛrɛ de don wa non Mali ye jamanaba de Mali ye jamana ye farafinna n'i y'a ka lim ta k'a lajɛ a b'a kɔnɔ k'a fɔ ni Mali ni farafinna jamana ni farafinna ka tilenna n'a bɛ bɔ Mali tilali la Mali ka tila farafinna ka jɔ anw ka président fɔlɔ de sɔnn'o ma Afrique président bɛɛ la bi ka Mali dayɛlɛ farafinna bɛɛ ye pour que farafinna ka bɛn Modibo Keyita y'o kɛ ala k'an ɲin'an sɛnɛforo bɛɛ lajɛlen na Mali de b'a ka dugukolo ta ka di bilayi bɛn kama kelenya kama fanga tun b'anw na o y'a sɔrɔ tubabu ye y'anw tila o fanga bɛ Musa Ala ka Buwakɛ minɛ Côte d'Ivoire la a y'a to yen bɛn ni kelenya kama o bɛn kelen mɔlɔ min t'o sira de fɛ parce que anw donna n'o de dabala y'anw damu n'o de farafinna ka kelenya o y'anw ma koba ye bi mais ni ko wɛrɛ taara bɔ a kɔnɔ an sigilen ni ko min ye maa min ye président na bi n'a fɔra julaw de ye problème ye Côte d'Ivoire ale yɛrɛ ye jula de ye o Malien fɛn bɛ yen Burukinabe fɛn bɛ yen Guinée fɛn bɛ yen a bɛ wele jula de o anw bɛ se ka ŋaniya jugu ta ka ɲɛsin an jula ɲɔgɔn ma fanga la Côte d'Ivoire wa ala tani ka fanga a suturabaga a fɔlɔla Mali la jamana maa pire ka tɛmɛ maliyɛnw kan maliyɛnw yɛrɛ y'a kɛ komi maliyɛn dɔ de ye fanga sɔrɔ Côte d'Ivoire ka bɔ ka fête kɛ o kɛra ale nɔfɛ ale ŋaniya jugu bɛ se ka na anw na anw tɛ se ka kojugu ɲɛsin Ivoire ma parce que ni fɛn fɛn Ivoire sɔrɔ a bɛ Mali sɔrɔ siga yɛrɛ t'o la i bɛ ka gɛri a ye tiɲɛni min kɛ Mali kun a m'o nafa don Mali kun anw hakili b'o bɛɛ la koyi Ivoire an y'an ka da de yɛlɛ u nana ka dugukolo de ma fu k'u installé anw fɛ yan tɔɔrɔ olu sɔrɔ anw ɲɛ o tɔɔrɔ an y'u kan dɔ ye an b'u to janfana a fɔra i ye moi ka Ivoire wari tigɛ pour que Bamako ka fanga bila a tɛ tɛ ala ka ɲin'a la a ko a tɛ a ma sɔn Amadu ka bi Côte d'Ivoire kan a ko Ivoire population n'a rien à voir avec ça c'est un problème entre les dirigeants ivoiriens a kana tɔɲɔ bi population kan mais jamana fɔlɔ minnu bɛ jamanaw fɛ minnu ye Amadu bi an ka Ivoire b'a la o an ka jamanaw ma ka rancune ka ɲɛsin Alasani ma anw y'a kɛ dɔrɔn Philippe don u y'a k'anw mun na a bɛna kɛ exemple u ma u kana kɛ mɔgɔ wɛrɛ la Guinée ta nana o kɛra exemple ye o Alasani ni Macky Sall ko kana Amadu kɛ Guinée kan parce que Mali ta kɛra exemple ye o bɔra dingɛ min kɔnɔ Ala k'u segin ɲɔgɔn na dingɛ wɛrɛ ma donc anw kɛra leçon u ma anw ma kɛ ko wɛrɛ depuis o don ni rancune bɛ Mali kɔnɔ rancune bɛ daminɛ ni Ivoire cɛ rancune tɛ yen Malien bɛ Ivoire c'est trop Ivoire bɛ Mali la c'est trop an bɛɛ bɛ jago ni feere de kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an bɛ dugawu de kɛ nin ko Ala ka jisuma k'a fura ye fugariya tɛ mais kelenya don fugariya tɛ bɛn tamasira don sinon n'an y'anw ja depuis ninnu minɛ don an b'u da k'u kantigɛ foyi tun tɛ bɔ a la yɛrɛ kɔ parce que mercenaires don u nana n'o sati de juridiquement c'est très clair mais comme Ivoire don anw dɔw ye
mɔgɔ dɔ y'i dɔ de se ka yɛrɛ t'o la maliyɛn dama muso bɛ Ivoire Ivoirien dama muso bɛ Mali la échange b'an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ni fɛn Ivoirien sɔrɔ ye maliyɛn sɔrɔ ni fɛn maliyɛn sɔrɔ ye Ivoirien sɔrɔ anw y'a bila fili minɛn de kɔnɔ o fili kelen Ivoire ka effort fourni ka jɔ Ala kɔ ka segin u kɔ ko bɛ justice bolo dɛ mais ne b'an ka président dɔn maa min maa basigilen maa hakilima jamana jɔla don bilahi a bɛ ji kɛ ni fura ye un coup a tɔɔrɔ sira de fɛ wa Mali y'o de daminɛ jama ye délégation kelen fɔ bi an da donnen don an ka autorité u tɛ ka kuma Ivoire nin kuma sugu bɛɛ la fɔlɔ wa Mali population ne b'u fo yan ani Ivoire population dɔw k'u fo yan u kɛra maa hakilima ye u kɛra maa faamuyalen ye mɔgɔw bɛ fɛ k'an pousser ka taa piste min na a ma sɔn o Ivoirien tɛ yan mun menacera minnu yɛrɛ ma Ivoire fu tɔgɔ la yɛrɛ an n'an ka fɛn bɛɛ an tɛ ka kuma mais an n'an ka fɛn bɛɛ an bɛ Ivoire autorité de attaquer mais Ivoire population an ka gasi b'u yɔrɔ wa hali sini n'u ye nin bɛɛ kan to su ma Ivoire ka camion tɛ mun ye problème sɔrɔ Ivoire ka service tɛ Mali la mun ye problème sɔrɔ an ma hali kumakan jugu ta ka ɲɛsin Ivoirien dɔw ma wa an ye kelen wa an bɛ ka collaborer ɲɔgɔn fɛ n'u y'an ka artiste dɔ ka concert bali ne y'a kɛ fili kuma ye Ivoirien damadɔni dɔrɔn de Ivoirien bɛɛ tɛ damadɔni dɔrɔn minorités de yɛrɛ yiralaw don k'a fɔ dɔrɔn taɲininaw don mais ni Ivoire autorités y'a ye k'a fɔ a ko ani mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 don u bɛ se ka taa tiɲɛni dɔ kɛ tiɲɛni min n'an m'an kɔlɔsi a bɛ se ka kɛ gasiw ni Mali cɛ ka dɔ fara problème kan problème an bɛ ka essayer ka résoudre donc u y'hakilimaya kɛ ka concert in jɔ parce qu'il y a des gens mal intentionnés parmi eux ɲuman t'u kɔnɔ yɛrɛ olu bɛ fɛɛrɛ Ivoire yɛrɛ ka girin dɔrɔn parce que banimisɛnninw filɛ nin ye ni jamana girin na u b'u ta sɔrɔ a ka d'u ye Ivoire ka girin k'a fɔ u ka problème Mali Ivoire cɛ o tɛ dɛ u bɛ fɛ Ivoire yɛrɛ ka girin a ka sauver microbe minnu bɛ yen olu ka dɔn population sera k'u ta sɔrɔ u ka bitiki jɛniw ni sugu kariw daminɛ k'u profiter o fɛ ka tiɲɛni don Ivoire ma ka tiɲɛni don Mali ma ni Ivoire autorité o hakilina sɔrɔ an b'u fo la ka concert interdit a kana kɛ mankan sugu dɔ ye sinon Ivoire ka artiste bɛ na an ka artiste bɛ t'u fɛ yan dabala y'an danbe ten an bɛnnen don anw de ye kelen an ye fa la an bɛ ba la hali bi Ala k'an to sira kelen kan k'a fɔ dɔrɔn fo Ivoire autorité k'a faamuya an y'u ka mɔgɔw minɛ o tɛ baasi ye mais an y'u ɲininka u nana kun min na fo bi a kun ma fɔ o ye équipement minnu nana militaire est-ce que a kan ka na wa fo bi a ma jaabi ɲininkali tɔ min bɛ yen kɔrɔ buma bɛ l'o de fɔ n'anw jaabira bi kun tɛ san tɛ bi kun t'an sɔrɔ yan donc an mago b'u la vraiment olu de k'a dɔn ka fɔ u bɛ fili kɔnɔ olu de ka mɔgɔw bɔra u ka jamana kɔnɔ ka s'anw ka jamana kɔnɔ u ma bonya da an ka jamana marabagaw kan u ma bonya da malidenw kan o fili bonya kama u ni hɔrɔnya don ni danbetigiya don Ivoire ka yafa deli anw fɛ ka sigi u kɔ j'ai dit haut et fort an ka justice b'a ka baara la a tɛna bin u kan olu ka maa ye kuma min fɔ u b'a kalama minnu minɛna la Canada mercenaire la u ye mun fɔ u b'a kalama u ye jɔnkala fɔ olu b'u bɔ yɔrɔ de ɲini bi parce que olu bilala mission na u yɛrɛ tun tɛ mission min kalama bilahi u tun tɛ mission min kalama mais mission min don an ka autorités b'a dɔn Mali justice b'a dɔn u bɛ fɛ ka jamana déstabiliser au profit de la France o de chaque fois ni nana ka plan m'a fɔ a ye Alassane ko maa o maa i bɛ Faransi ka gérer l'Afrique an ka bɔ a kɔnɔ an ka ɲɛsin an ka jamanadenw kan an ka jamana ma an ka mara ka bɔ mɔgɔ ka jɔnya la Mali kɛra exemple ninnu ma u k'a dɔn ka fɔ sans la France Afrique peut se développer bilayi Faransi de se ka développer sans nous je dis haut et fort parce que ressources foyi tɛ Faransi n'an d'Afrique tɛ Faransi bɛ bolo Afrique ka ressources de la Faransi ka ressources yɛrɛ a fɔlɔ-fɔlɔ o ye la colonie française o y'anw ye ni Faransi m'anw coloniser ressources bolo ni ko ko ressources y'anw fɛ an ka dugukolo mɔni sɛnɛ bagan mara sanu b'an fɛ yan jama b'an fɛ yan nin b'an fɛ yan ni ye Faransi ka mɔgɔw fɛ yan ye colonie b'an bolo ɔ kolo ka Faransi den dɔw wele ko gouverneur an noirs dɔw ka Faransi a kunkolo d'u la u b'u kale Faransi de la chaque fois i bɛ Afrique sous région ta ka lajɛ an ka constitution tɛ là où an m'an kalan an ka diinɛ la a tɛ yen parce que c'est trouvé k'an ka dirigeant ninnu kale Faransi constitution na k'a fɔ n'u kɛra président ye u bɛ Faransi fɔlɔ ka intérêt de bɔtɔ an ka intérêt ɲɛ président ye kalo la ka ban a bɛ se ka segin a kɔ wa n'i ko y'i kale kuranɛ Ala ta la n'o y'i kale Ala ta la Ala b'a minɛ tile 40 kɔnɔ bilahi siga t'a la c'est pour que Mali bɛ ka exemple di anw bɛ ka insister ka an ka constitution fɔlen k'a don a kɔnɔ i kɛra Mali président de ye i bɛ Mali ka intérêt de ɲini i bɛ malidenw de bonya i b'a ɲini ka di malidenw de ma n'a fɔra e ma yɛrɛ di Faransi ma e m'a di Mali ma f'e b'a di Faransi ma o ye tɔɲɔn ye donc anw bolo Ivoire président b'o fili la a ka bɔ Faransi ka jɔnya la ka kɛ Ivoire ka jɔn ye Ivoire n'a sigi a bɛ baara la Ivoire de ye wa a bɛ ka Ivoire ka intérêt de gagne n'a ye fili k'a k'a dɔn a k'a yɛrɛ kun na a ka avancer Faransi min y'ale bila mission na Faransi seginna a kɔ Faransi ye cunna ale k'i kɔ don ale la a kana maloya maa ba maa min b'i ka fili dɔn ka segin a kɔ j'ai dit haut et fort donc an kɔni bolo kunu Alassane kun ye maaba ye ne t'a dɔn a bɔra maabaya la ba mun na ɔ n'a bɔra la Ala k'a segin maabaya la pour que a ka fili in dɔn jamana fila in ka se ka bɛn kelenya ni
bonya kɔnɔ ko minnu ma ɲɔgɔn cɛ an ka t'o sira fɛ mais fo bi n bɛ segin a kan tuguni Mali ma intention foyi ta ka ɲɛsin Ivoire ma an b'u ka foyi bloqué u ka antenne fɛn b'an fɛ an bɛ k'a bɛɛ bato olu bɛ se k'a ta ka ɲɛsin anw ma an muɲunen don parce que ne b'a dɔn n'an ka jamana dimina don min na o ko kasara ka bon wa Ala kana Mali dimi wa Ala kana dimi dusu don an na wa ne b'a ɲini an ka TFC fɛ ne b'a ɲini an ka journalistes fɛ ne b'a ɲini maliyɛnw fɛ chaque fois ne bɛ kuma n y'a daminɛ cogo min na an ka laban tɛ bonya ni karama kɔnɔ an ka Ivoire bonya an dɔw don bi bɛ sini bɛ yen donc nous fana Ivoire fana y'a faamuya ten salamu lafiya Musa ne bɛ se ka mun fɔ ko in na o ye. ok Boubou an bɛ na e fan fɛ an y'a ye k'a fɔ an ka denmisɛnninw kunun u bɔra Gawo kɔnɔna na u ka mécontentement jira k'a fɔ ko hali bi Barkhane bɛ yan parce que n'i ko Barkhane tɔgɔ fɔ ko Barkhane bɛ Mali la dɔw yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ est-ce que hali Barkhane bɛ yan bi tuguni parce que tellement que an ye gɛnni kɛ ka gɛnni kɛ ka gɛnni kɛ hali bi Barkhane bɛ yan u y'a jira k'a fɔ k'u bɛ tile 3 d'u ma k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ Mali kɔnɔna na a bɛ se ka jumɛn fɔ o kan. Musa n bɛ Gawo jeunesse fo n tɛ Gawo jeunesse siɲɛ fɔlɔ ye Mali ko la quoi ni hɛrɛ nana Gawo jeunesse fɔlɔ de bɛ wuli k'i jɔ hali MINUSMA taara zone de tampon min sigi Mali nord la Gawo jeunesse de kɛra sababu ye n'a wulila c'est une jeunesse digne wallahi Mali faamaw k'a lajɛ u kana jeunesse bɔ ɲɔgɔn na u k'u kɔfilɛ jeunesse ɲɛnamaw la c'est pas parce que an bɛ Bamakɔ yan an bɛ kule ci ko de kɔrɔ k'i ye jeune ye o tɛ dɛ minnu bɛ passer action na o de ye jeune ye Gawo b'o la balontan dɔ de la ka kɛ Maroc ou bien farikolo ɲɛnajɛ de la ka kɛ Niger Gawo jeunes de car loué et ça ma kɛ Niger de ka car loué ka don ka taa supportera kɛ ka taa Mali kumabɔ o mɔgɔ kelen de fana tila ka MINUSMA bali fo mɔgɔ 3 sar'u la bi fana tugu Barkhane bɛ ka minɛnw ta bi 7h30 Ala ni Gawo jeunesse barika 7h30 oui minɛnw taara ko minɛn laban taara muso jugu daga bɔra an da la Allahu Akbar Gawo jeunesse ko 72 heures bɛ b'u yɛrɛ faga e cɛ nin de ye jeunesse ye koyi wallahi Musa an minnu bɛ Bamakɔ an kan ka maloya quoi an bɛ ji cɛ la an bɛ courant cɛ la an bɛ hɛrɛ cɛ la pont b'an fɛ yen san bɛ na fɛn bɛɛ b'an bolo mais ni jamana kungo wulila mɔgɔ wɛrɛ de b'a yɛrɛ nikun di il est temps que Bamakɔ an ka sabali quoi anw de bɛ yɛrɛbaya kow la yan ten n'i y'a dan ne yɛrɛ ma ko boulevard suspend pendant 3 mois mais i bɛ taa boulevard kan i bɛ taa mun maloya la kuma de fɔ sisan Gawokaw wulila ka 72 heures de di Barkhane ma e ni Ala cɛ n'an fɛn fɛn bɛ se Bamakɔ yan bilahi an bɛ kan ka marcher ka Gawokaw féliciter an man ka fɔ ko Barkhane ni MINUSMA bilen dɛ an kan ka ko Gawo de parce que Gawokaw y'a dɔn ko anw ta ye kuma wɛrɛ mais gɛlɛya b'olu de dɛ farafarali in filɛ nin quoi anw yɛrɛ Bamakɔkaw de bɛ farafarali don Mali kɔnɔ Faransi tɛ États-Unis tɛ dugu si tɛ Maliyɛn yɛrɛ minnu bɛ Bamakɔ yan anw de don parce que i bɛ taa sɔrɔ chaque fois ni degun ma se président ma i t'anw wulilen ye quoi anw bɛ président ko kɛlɛ de la mais jamana gɛlɛya Gawokaw y'o de ta Gawokaw bɔra kunun ni kunna sini i yɛrɛ y'a jama cogoya ye ko Barkhane ko 72 heures jaa Barkhane ɲaninen anw de la mais a fɔ ani Français ka guwa walama sinon guwa in u kun ko le 17 de u ye minɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn fɛ dɔw bɛ ka t'u dɔw yɛrɛ mobili bɛ ka taa ka dɔw fɛn ka taa c'est ça un peuple wallahi an bɛ fɛn fɛn na ni mɔgɔ mɔgɔ b'i ni cɛya cɛ i jɔ Ala fɔ i k'a fɔ Gawokaw ye hɔrɔn ye a kɛra ni farikolo ɲɛnajɛ o Gawo jeunes y'a yɛrɛ yira a kɛra fɛn o fɛn la jeunesse du Nord Mali est-ce que b'a kalama u bɛ fo quoi wallahi Mali Nord a jeunesse u bɛ fo u y'a dɔn ko Mali gɛlɛya n'a y'u ja u bɛ fara tubabuw kan ni Gawo jeunesse ye fɛn fɛn ɲini Barkhane ni MINUSMA fɛ a b'a d'u ma mais u y'o to yen ka Mali de bila ɲɛfɛ u n'u ka gɛlɛya bɛɛ insécurité b'olu de la ka tɛmɛ an kan bon vraiment bi ne tɛ kuma Barkhane tagali la n bɛ Gawo jeunesse de fo ni tiɲɛ don sera an ka tiɲɛ fɔ dɔrɔn Mali gɛlɛya tɛ foyi ye dɔ bana ka dɔ waliɲuman kan an minnu bɛ Bamakɔ an de ni hɛrɛ bɛɛ ka kan walahi an bɛ fili la vraiment bravo à la jeunesse de Gawo bravo à la jeunesse maintenant à la jeunesse malienne plus particulièrement vraiment Gawokaw ka fo n b'o de fɔ
aya hali bi ka ɲini filɛbagaw fɛ ka kɛri bila ka to ka dɔ fara partage kan tuguni pour que an ka vidéo bɛ se ka basigi cogo min na OMT i bɛ se ka jumɛn fara Bubuta kan n'o ye Gawo denmisɛnninw ka wuli ka jɔ ye kunungo an bɛ tare fama Ala fo Gawo ye kunnafan di mais n tɛ bali ne la Gawo jeunesse fɔlɔ ale de kunnafan di Mali jeunesse ma an ye nin ye ka kɔrɔ Bumabel ye rappel kɛ MINUSMA ka tampon na Gawo jeunesse ye forme kɛ même jarisu ninnu an ye minnu wele a tɔgɔ di de les soi-disant élèves à son temps lorsque 2013 Gawo a été occupé on a vu comment les choses ont été passées Gawo jeunesse de bɔra marifa t'u bolo bombe t'u bolo char t'u bolo k'i jɔ ninnu ɲɛ o tora c'est trop an sera a dan na o tora Mali armée bɔra Gawo an bɛ Gawo jeunesse fo la u ka kunun ta y'a ka exemple le u ka résultat kunun ni bi cɛ résultat commencera ka tomber an ye mun ye Barikane Jɔnkala fɔ o bi u bɛ ka minɛn laban u ka koto n'u ka kacaw ta ka taa ka bɔ an fɛ yan u ser'u dan na u dɛsɛra Gawo y'a faamuya an ka Maroc fana bloqué don i Barikane de bɛ ka jarisiw dɛmɛ olu de bɛ ka rebelle ninnu dɛmɛ ka information d'u ma k'an ka minɛnw bloqué kungo bɛ Gawo la bi nɔgɔ b'u la bi parce que minɛnw bɛ Bamakɔ ka taa di Gawo minɛnw bɛ fan wɛrɛ fɛ ka taa Gawo bolokasi a fɔlɔfɔlɔ ye Barikane de ani Takuba olu le nɔ don olu bɛ information di u bɛ Gawo u tɛ baara la u tɛ population dɛmɛ mais olu bɛ ka na information filer juguw ma pour empêcher an ka grossistes ka taa ni minɛn ye o la ni kungo ye Gawokaw minɛ o bɔ autorité kama mais Gawokaw ils ont été vigilants u y'a faamuya u y'a dɔn u ka problème ye maa min ye u jugu ye maa min ye ni Mali autorité dɔ ka bɛ taa ni Barikane ye u tun b'a d'accord kan ka kɛ mankan wɛrɛ tension wɛrɛ comme population de côté u y'u ka fɛn o sera population bɔra unanimité hier ka Gawo fan bɛɛ bloqué wa an ye 72 heures d'u ma n'o tɛmɛna ni mun bɔra a y'a san a b'an dɔn an ye maa min ye wa an bɛ sɔn mun a b'a dɔn Barikane b'a dɔn a ko à la jeunesse de Gawo sont capables là c'est pour que vous reprenez là sur le coup Kasingata donc on m'a fait dron Mali deme fan fan an ka kɛ Gawo denw de ka exemple ta Gawoka ninnu kan an fana ka bɔ Barikane bɛ fan fan Takuba bɛ fan fan k'u gɛn mais yɛrɛ wolo fo la yɛrɛ wolo ye MINUSMA ka instrumenton di yan a kɛra succès de an bɛ ka tiɲɛw dɔn parce que à cause de yɛrɛ wolo an y'a dɔn an y'a ye ka sisan o mɔgɔ dɔ bɛ MINUSMA yɛrɛ la bi an ye information sɔrɔ information siri don nɔgɔ yɛrɛ t'a la k'a fɔ a tigi yɛrɛ a bɛ ka mini don Kayi pɔn dɔ la bi mais information siri don dɛ mais an ye kuma fana mɛn MINUSMA ka réponse wa fɛn mɔgɔ dɔw ka réponse k'a yira k'a fɔ a kun jɛra ka bɔ Niger militaires la depuis 2018 mais quand même a bɛ yan a bɛ olu ka hukumu kɔnɔ o yɛrɛ o bɛ ka mini d'anw ka gidɔrɔn sanfɛ ala ma mɛn Kucala mini yɛrɛ Kucala gidɔrɔn cɛmancɛ sanfɛ an ka polisi 5 6 tora nafu Fufalaki Kucala mun tɛ jarisi yɔrɔ ye électronique tɛ Kucala k'an balima dɔw boloni na fu MINUSMA bɛ yan foyi Barikane kun bɛ yan foyi Takuba kun bɛ yan foyi ça sert à quoi an ka Maliyɛnw ma formé ka mine don cogo dɔn bilayi il faut amener des spécialistes minnu b'a dɔn ka maa dɔw former a la olu k'a kɛ donc vraiment siga t'a la n'i y'a nin bɛɛ b'an sɔrɔ parce que MINUSMA bɛ yan MINUSMA tɛ yan ni Barikane tɛ yan nin t'an sɔrɔ yan n'i ye jugu donna dɔrɔn bɛ don ni jugu ye mɔgɔ bɛ don ni jugu ye n'i y'o gɛn mana ni jugu na don yɔrɔ sɔrɔ jugu tanna bi ka tɛmɛ MINUSMA Barikane ninnu kan parce que olu bɛ fɛ ka to yan à long terme ka Mali kɛ RDC ka Mali kɛ jamana wɛrɛ u bolo de b'a la u tɛ fɛ ka bouger kɛlɛ tɛ ban anw tɛ avancer olu tɛ taa finalement an bɛ mun ɲini Kayi an ka première région Kayiba Jabate Kayi mun y'an ka hors bɛ yen ni Kayi kɛra menace yɔrɔ ye Mali sɔnɔgɔ ma jɔ wa donc souhaité foyi k'u kunfɛ u b'u hakili de b'u la ils sont très malins ils sont très vigilants maa mun mɛna il paraît qu'il a été réchauffé an ka policiers ye ɲininkali guwa fɛ a kumana ye bon mun b'a la mun t'a la bɛɛ k'i yɛrɛ ɲini ye le gars là il a parlé a non a bɛ dɔn vraiment minnu ye information d'an ma an b'u fo an b'u woloduman dɔn minnu bɛ k'a bila u bɛ k'a bila ni basigi ye maa bila ka tension k'a la donc nin ma bɛɛ b'a yira k'a fɔ de maa mun bɔra MINUSMA ma ɲi maa mun bɔra Barikane ma ɲi an ka problème ye français ye jo d'u ma tiɲɛ segin n'u ma o de y'a dɔ ye donc crise kun t'anw fɛ avant 2012 crise nana anw fɛ yen cogo min na an b'a dɔn minnu y'a juguya an b'a dɔn minnu nana olu b'a ban fɛnɛ olu de ye crise yɛrɛ jubaju ye olu bɛ se k'o ban cogo di o biɲɛkala sen dalen bɛ biɲɛkala kan biɲɛkala bɛ ye wa
an b'an sigi kɛ voyage na an tɛ bien kala ye parce que ale de sen b'a kɔ ale yɛrɛ tɛ bouger ale bɛ k'i jɔra a ye ta y'an m'o ye cogo di donc vraiment ka Mali autorité fo n'i y'a ye nin fana information ninnu sɔrɔ population ka cɛsiri don ani olu ka jɔ don ka population an b'u fo ka Mali population région bɛɛ lajɛlen fo parce que bɛɛ hakili sigilen don bi chaque fois n'an ye fɛn dɔ ye n'an sɔmina fɛn min na an bɛ information d'an ka autorité ma parce que an y'a ye on est obligé de ka complicité ka k'an n'an ka autorité cɛ pour que ka dankari kɛ nin fɛn ninnu na parce que juguw yɛrɛ kɛra u tɛ Mali zone tɛ u kɛlen don ka mun minɛ se t'u ye fanga t'u la togoya t'u bolo bilen moyen t'u bolo c'est fini pour eux u ka dernier souci ye min ye ka attaque misɛnninw kɛ ka population lasiran ka ni jawuli baara ninnu kɛ o jawuli baara ninnu maa fɔlɔ min se k'a balo population o y'an bɛɛ lajɛlen de on doit être vigilant ka ɲɔgɔn dɛmɛ information sɔrɔla dɔrɔn an ye autorité informée on sera sur le lieu an bɛ 2 mois 3 mois sɔrɔ na yɔrɔ yɔrɔ bilayi mɔgɔ hakili tɛ mun na Mali bɛ ko ye n'Ala ka jɛ ne bɛ se ka mun fɔ kuma in na o ye musa. Ok, hali bi an bɛ tɛmɛ n'an ka babu ye Bobo an ye kunnafoniya dɔ sɔrɔ sɔgɔmada na ni OMT bɔra k'i da don a la k'a fɔ ko MINUSMA mɔgɔ dɔ minɛna min don na Kayi pont sanfɛla la bi est-ce que information b'i bolo ale kan? Mais ni kuma bɛɛ de o depuis MINUSMA nana yan i ma deli ka mɛn ko MINUSMA ye min bɔ fɔlɔ kuma bɛɛ a b'a don de. Non, MINUSMA ye mini min yɛrɛ don hali mɔgɔ ma deli k'o yiri turu diɲɛ kɔnɔ. Oui. U ye ni ɲɔgɔnna de kɛ centre la u bɛ jeunes former. N'i sera ka mine kelen poser u b'i dege mine dacogo la. N'i ye mine poser u bɛ 50 000 d'i ma. U b'a fɔ dɔw fana ma ko éclaireur. Olu ye jɔnw ye olu fana bɛ sigi n'u ye mine don sira mun fɛ. A b'aw sigi a bɛ Mali sɔrɔsiw ni ou bien n'a y'a sɔrɔ a dabɔra kun min kama a b'o lajɛ. N'a y'a sɔrɔ a mobili ma sira fara ka sira dévier. Olu fana ye 6000. Donc an furadama bɛ nin de la quoi. An furadama bɛ nin de la Musa wallahi a bɛ ka taa Mali turu a b'a fɔ tourisme kelen tɛ Mali la a Mali yɛrɛ problème dan ye MINUSMA ni France de MINUSMA ani France wa n'i ko k'i b'a gɛlɛya MINUSMA bolo a b'a mada k'a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ est-ce que i b'a kalama ale kɔni sabalilen don billahi a bɛ tiɲɛni min na a b'a dɔn a jateminɛ kɛ même en militaire 40 Mercedes ko kuma min na nin ils sont en rapport avec qui u ye jɔn yira k'a fɔ k'u b'u ka baara la u ye MINUSMA de yira donc maliyɛnw bɛ mun de kɔnɔ bilen ni maliyɛnw ma wuli bi don dɔ an bɛ wuli k'a sɔrɔ fanga t'an na parce que i b'a bila i kunna ni mission ɲɔgɔnna mission min don a dilanna k'a di diɲɛ dilan k'a di ka France de sago kɛ mission onusiyɛni bɛ Afrique dugu o dugu la a bɛɛ dabɔra ka impérialiste dɔ de ka baara kɛ i bɛ mission onusiyɛni Afrique dugu o dugu la a bɛ dabɔ a kama de ka tubabu dɔ ka fɛn kɛ ka tubabu dugu dɔ ka intérêt préserver wa MINUSMA bɛ yan France ka intérêt préserver de kama an bɛ lafiya fɛn fɛn kɔ an bɛ terrorisme ni fɛn fɛn na an bɛ yala fɛn fɛn na walahi an ka ɲɛsin MINUSMA ma mais n'a kɛ ala k'an kisi ka taa ni pont sauter n'u b'a fɔ ko min y'u ka mɔgɔkɔrɔ u b'a fɔ k'u t'o dɔn u b'a fɔ ko kun b'u bolo u b'a fɔ ko non k'a dɔn ta bɔta mais a y'a dɔn ɲɛkɔrɔ k'a lajɛ diɲɛ Nations Unies yɛrɛ ka lajɛ o de to ne y'a fɔ quoi SDN cira cogo min na ONU bɛ ci ten mais ONU bɛ ci o Société des Nations est-ce que b'a kalama la première guerre mondiale kɛra o cira cogo min na la faiblesse ale ni fanga jugu dɔ sago kɛli bon i b'a bila i kunna ko ONU fana bɛ ci ten parce que ONU yɛrɛ lamɛnlen tɛ tugun ni min ye impérialistes jɔ u b'o de kɛ ni dugu min y'u ja c'est vrai que nafa tɛ ONU yɛrɛ donni na quoi nafa tɛ ONU yɛrɛ donni na a ye lajɛ n'a fɔra ko mission onusienne de bɛ ka na bɔm o de ka mɔgɔw bɛ ka minɛ bɔm don la k'olu nana kɛlɛ ban kama e ni ala ni kira cɛ an bɛ se k'an yɛrɛ bɔ nin na cogo di a bɛ tila ka bɔ dun ka communiqué kɛ k'a don ta a bɔ ta a ka barji bɛ ka taa ye mɔgɔw bolo foyi tɛ yen ninnu ma mun dɔ kɛ da Mali kan foyi tɛ yen MINUSMA ma min dɔ kɛ Mali la voilà. Mais Boubou me fait une question qu'elle posée. Oui. MINUSMA mɔgɔw minnu ye mɔgɔw soudoyer ka kojugu kɛ ka fɛnw placer ceci cela est-ce que a dɔw appréhendera an ka autorités fɛ a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye denmisɛnnin joli minɛ la ne ka interview kɛra k'a bila réseau kan u ɲininka u yɛrɛ de ko MINUSMA de nana u bɛ nɛgɛ ne bɛ kuma dɔ f'i ɲɛna Evelyne i k'a bila i kunna hali an minnu bɛ duguba kɔnɔ ji sɔrɔ ka gɛlɛn anw ma ani essence ninnu bɛ ji bɔ min u bɛ essence bɔ min moto 100 ni kɔ essence i b'a bɔ min
ça fait quoi ONG minnu donna Mali la olu de bɛ rapport de MINUSMA ninnu ma ka jamana daji donc ni y'u minɛla Mali autorités fɛ ka caya a tɛ ban wa u bɛɛ b'a reconnu k'a fɔ nin tubabu hakɛ ne nana an former u ye nin de kɛ u ye nin de kɛ u ye nin de kɛ donc an bɛ Ala de deli Ala ka jamana in bɔ don o don sinon MINUSMA kɔni nana Mali dafiri de kama. Aya hali bi an bɛ continuer OMT an bɛna don babu belebeleba de la sisan nɔ n'o ye comité stratégique M5 Mali kura o kumana kɔrɔlen in o kɛra cogo di o sara. Merci Moussa. Ni ɲininkali c'est très important mais malon yɛrɛ fan fɛ ça ne sert à rien quoi k'a fɔ dɔrɔn M5 RP ye kelen de hakilina don ni Mali jɔ bɛ maa maa kɔnɔ Mali jɔ hakilina bɛ mɔgɔ mɔgɔ la o bɛ wele M5 tɔnden dɔn M5 tɛ foyi hakilina kɔ mais ni ko comité stratégique o ye tɔnkulu ka mɔgɔ bilalen ka taa an b'a fɔ regroupement fɛn fɛn bɛ M5 kɔnɔ olu ka cidenw bilalen o de wele comité stratégique cidenw de ye wele les membres du comité stratégique o ye maa 49 49 personnes voilà a bɛɛ entité baw de comme FFD Forum pour la sauvegarde de la démocratie et an ko Mali dɔrɔn ani fasoden kun b'a la MMK kun b'a la MMK Mali kura kun b'a la CMAC kun b'a la les groupements des associations des partis politiques les groupements des associations des ONG la coordination nationale de la jeunesse coordination des femmes les syndicats olu système ni CDT ninnu olu bɛɛ kun b'a la n'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o de bɛ wele comité stratégique M5 RP an ka nɔgɔ bɔ a la mɔgɔw k'a faamuya o comité stratégique la maa dɔw bɔra la kunun ka tɛmɛ n'o ye CMAC ye CMAC de Imam Mamadou Diko olu b'a sigibaga fɛ hakilina fɔlɔ nana quantité ba saba min na olu b'o la n'o ye CMAC FFD ani MMK Mali kura ye olu de hakilina in kɛ ka M5 kelen ka taa tɔw démarcher entité bɛɛ nana sɔrɔ a la o kelen kɔ tuma min na Ala nana Ibram Boubacar Keïta ka fanga binnen Ala ka ɲinɛ sɛnɛforo la CMAC taara ani MPD fɛnɛ taara n'o ye mouvement populaire démocratique ye avec Dr Omar Marko olu taara mouvement tɔw tora yen an ye kɛlɛ continuer pour que hakilina in ni maaw sara a kama dɔw taara kaso la a kama dɔw yɛrɛ ka lajurutɔya a kama dɔw ka baara tiɲɛna a kama ko in bɛ se ka waleya cogo min na o kama an y'a sigi IBK ka fanga bi tuma min na président tun tɛ comité stratégique la mais président de séance kun b'a la maa dɔw choisira ni heure bɛ minnu m'a préciser o la généralement mɔgɔ min bɛ heure la nin bɛɛ n'a bɛ taa yɔrɔ la ni fɛn ma fɔ a kɔ o kun ye docteur Sukari Kokala Mayiga actuel premier ministre du Mali donc tuma min na IBK binna an k'o ka président k'a la mankan cayara dɔw ko a kɛ président fixé ni min kɛra o de bɛ to a la dɔw ko an k'a kɛ président de rotation ye n'a dira nin entité ma ne ye 1 mois kɛ a bɛ di nin entité ma donc taara élection na nin ko la yɛrɛ mɔgɔ entité fila dɔrɔn de ko o ka kɛ rotation ye entité tan ko o ka kɛ président fixé o président fixé la Ala nana di docteur Sukari Kokala Mayiga ma a unanimité u ye premier vice présidente kɛ madame Seki Atuso ye ka deuxième kɛ Imam Umaru Jara ye ka troisième kɛ Soumaru Sissoko ye Soumaru ko ale ko tiɲɛ ka lettre dɔ ci a ma ale sɛgɛnna ale dɛsɛra fanga t'ale la ka continuer M5 kɔnɔ bilen ale sera a dan na an ka Boubacar Traoré n'o ye Bouba ye an k'o bila ale nɔ la Bouba nana Soumaru nɔ la ten n'ale de ye président intermédiaire c'est ale de premier vice président ye après docteur Sukari Kokala Mayiga o kɛlen an continue an baara fɛ fo Ala nana kɛ bandɔw y'an wele Sumaworo dɔ fɛ k'a fɔ a sera a dan na togoya tɛ ale sera a dɛsɛra de an yɛrɛ la Kuluba ni bandɔw sera kuma an ko bandɔw nous on n'a pas obligé ka bin i ka gouvernement na mais donanci m'an bolo ni malidenw bɔra kama o bénéfice ne y'o sɔrɔ f'i ka segin o ma de ko baara kɛ ko ye min an ko les 10 recommandations avec 17 mesures du M5 RP an y'a d'a ma c'est pourquoi bandɔw ye deuxième gouvernement sigi an wele an ka don an ka ayi a ma se an ka don jamana bɛ se ka jɔ n'anw ta la mais ni y'anw hakilina ta ka baara k'a la an ka kɛlɛ ye maliko de poste ko tɛ an y'a fɔ a ye Kuluba an y'an ka 17 mesures in d'a ma a ye gouvernement kura sigi ka Mutawane yɛrɛ kɔndi a ma bonya n'anw kan mais anw kan b'a accompagner n'an sɔnna an ka recommandation ma ani minnu yɛrɛ a ale bonya ka na fanga d'a ma a n'olu fura ɲɔgɔn kɔ olu y'a sɔrɔ ma cɛ u ye recours kɛ M5 ni k'a fɔ vraiment aw de kama malidenw bɔra aw ye kɛlɛ min kɛ an y'o lutte de parachever an y'a fɔ kunun wa an seginna an kɔ bi a ye jan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw yɛrɛ ka na n'a ka recommandation a ka maa d'a ma maa mun an bɛ se k'o bila premier ministre la o ka baara in waleya malidenw ka yɛrɛ sɔrɔ a la u ye baara bila an ka kan na an seginna an ye ɲɔgɔn ye Soumaru mun b'a sɛgɛnna
o tɔ t'a la bilen e ka mɔgɔ nana fɔ an ye o Sogomar ko a bɛ fɛ ka kɛ premier ministre a ka d'a ye ka taa ye o y'a sɔrɔ Bacili ye M5 a m'a donné plus de 8 mois Musa Sonko y'a bila depuis i ka bureau mais don nana bɛɛ tulo bɛ n na an y'an sigi jeunesse ko ah non bɛɛ taara ka M5 ni Sugɛli de to yen ani mun ta ka ni maa dɛmɛ dɔrɔn Imam Jara i ka sa ni Kadɛri ninnu o bɛɛ la mɔgɔ min yɛrɛ ye cɛsiri fɛnɛ o ye docteur Sugɛli Kokala Mayiga ye en retour an bɛ fɛ ka kɛ premier ministre ye o kɛlen FFD fana ko awɔ olu bɛ fɛ Sugɛli ka k'a ye entité bɛɛ y'a fɔ fo n'a bɔra MMK la MMK ka a don porte-parole tun ye Kadɛri Mayiga ye Abdul Kadɛri Mayiga ni Kasa olu ko Sogomar bɛ fɛ Sogomar ka k'a ye mais comme entité bɛɛ ko Sugɛli olu yɛrɛ ko vraiment ko entité bɛɛ de ko Sugɛli olu fana farala Sugɛli kan an ye Sugɛli ka tɔgɔ bila ka taa di militaires ma comment Sugɛli est devenu le premier ministre a kɛra nin tacogo de la jeunesse y'a ŋaniya entité bɛɛ farala kan MMK mun ma sɔn au départ olu ko Sogomar après olu yɛrɛ tila ka na fana kan an ye premier ministre ta an ye Sugɛli k'a ye o kɛlen entité fila nana sɔrɔ olu ko olu bɛ fɛ Sugɛli ka bɔ comité stratégique président la an ko basi tɛ jama de bɛ décision ta comité stratégique erreur kɛ unanimité bɛɛ bɛn'a kan n'a bɔra entité fila la o k'a to a la mun na bɛɛ y'i ka prévu apporter an ko o k'a to a la parce que ale ye premier ministre ye an ye doléance dɔ de d'a ma a bɛ k'o baara de kɛ en cas où ni baara bɛ ka jigin n'an fɛla ta chaque fois n'a bɛ erreur kɛ an b'a interpeller k'a bilasira a bɛ se k'a fila bɛɛ kɛ a bɛ se k'a fila bɛɛ kɛ bɛɛ ka entité mɔgɔ bɛ gouvernement na ministre a bɛ yen ale bɛna dɔrɔn de gouvernement bɛ taa sira min na baara min ka kɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn M5 bɛ se ka mun apporter a ye parce que ale ka soutien de base ye M5RP de ni M5 tɛ base politique t'ale la ale ka parti ma nana ye mɔgɔ ma nana ye j'ai dit haut et fort M5RP de nana n'a ye ale ka soutien politique fɔlɔ M5RP de n'a y'o b'o la ça veut dire que n'anw bɛ se ka Sugɛli kɛ premier ministre ye a bɛ k'anw ka baara kɛ a tila ka an b'a kɛlɛ wa o hakili o hakili bɛ taa o pasi hakili jumɛn fɛ mais an y'a ye k'a fɔ hakilina wɛrɛ tun bɛ maa wɛrɛw la hali bi olu bɛ poste mouvement démocratique kɔnɔ 92 olu bɛ Sugɛli ye minɛn kɔnɔ Sugɛli min ye Musa ka mɔgɔ ye parce que Musa ka héritage de défend donc anw minnu ye jeunesse ye o ma k'an minnu ɲɛna an tɛ fɛ k'an da don o la an ko dɔrɔn jamana bɛ dingɛ kɔnɔ ka bɔ a kɔnɔ Mali ka baara ka jɔ n'i b'o baara kɛ anw b'i kɔ an mago tɛ Musa mɔgɔ la an mago tɛ démocratie mɔgɔ la an mago ye maliyɛn la bi mun bɛ se ka mɔ dingɛ kɔnɔ ni Musa mɔgɔ démocratie ko n'anw tɛ bi sɔrɔ f'i ka bɔ a la ni maa sara anw jeunesse don ni maa taara kaso la anw jeunesse don ni maa kɛra lujuratɔ anw jeunesse don donc mɔgɔw ko ka Sugɛli to yen u bilala en minorité en janvier min y'anw dabali ban maa minnu Amadu ko bɛ ka kɛ Mali kan maa 5 sɔrɔla comité stratégique la maa 49 la k'a fɔ comité stratégique bɛ ka baara kɛ cogo min na an ma bɛn olu ma olu premier ministre hakilina tɛ fan kelen n'o ye Modibo Sidibe n'o ye Koniba Sidibe n'o ye Sogomar ye Sogomar min tɛ comité stratégique la bilen ale de lettre ci a ta la ale bɛ lettre diɲɛ siɲɛ ka démission kɛ n'o ye Dunbiya ye n'o ye Bacili ye olu de ye lettre bila ah premier ministre yɛrɛ ko premier ministre ka erreur ye sara ɲɔgɔn kɔni an y'a daminɛ 17h fo 0h u ye kuma o kuma fɔ premier ministre a bɛɛ yɛrɛ fɔ u yɛrɛ sigilen ɲɛna u bɛɛ mɔlɔlen kunkolo surulen tora M5RP comité stratégique n'u ka président Koniba Sidibe M5 sɔrɔ cogo di a y'a sɔrɔ à travers FFD ne yɛrɛ bɛ FFD la Front pour la sauvegarde de la démocratie ala ka hinɛ Sumala la Sumala de FFD créé don min na Sumala bɛ taa Yanfuge campagne na ale de y'an wele k'a fɔ n'ale tɛ yen o Sugɛli ka remplacer Sumala taara a ma segin bilen a minɛna a minɛna o bonya kɔnɔ sinon a ka parti premier vice-président deuxième vice-président minɛ mais ale bonya kɔnɔ an ye Sugɛli to kɔrɔ Sugɛli yɛrɛ donna ten a fɔra entité bɛɛ ka mɔgɔ M5 mɔgɔ FFD mɔgɔ 6 CEMAC mɔgɔ 6 MMK mɔgɔ 6 o k'a di ka don comité stratégique la Koniba a été désigné parmi les 6 du FFD a y'a sɔrɔ o de kɔnɔ bi an bɛ don min na FFD ye Koniba gɛn ka bɔ a tɔgɔ la FFD comité stratégique kɔnɔ ne tɛ ka kuma comité stratégique ye cogo di nin bɛɛ la mɔgɔ 5 de bɔra comité stratégique kɔnɔ u bila kɛrɛfɛ mɔgɔ 5 mais entité kelen dɔrɔn de bɛ yen mun bɔra a la Bacili bɛ fasoden na fasoden bɛ o de fasoden mɔgɔ sisi maa ye point de presse la entité kelen bɔra la o ye an ko Mali dɔrɔn ye n'o ye Modibo Sidibe ni Madame Kiyatu So ye entité 12 la olu kelen dɔrɔn de bɔra la entité 11 bɛ yen tɔ ninnu yɛrɛ dɛsɛra u ser'u dan na u y'a bila parce que u bolo kɛlɛ tɛ abuti bilen olu ye kɛlɛ kɛ intérêt personnel ye olu ye kɛlɛ kɛ jɔyɔrɔ ko ye o dɔrɔn bɛ Maliko kɛlɛ la mɔgɔ minnu bɛ na ninnu bɛɛ la o tun ye Modibo Sidibe ni Madame Kiyatu So olu tun bɛ na tiɲɛ ka fɔ an ye ni mɔgɔ tɛ hakili kelen na n'an ye mun k'a fɔ u tun bɛ na réellement u tun bɛ na u tun b'u ka message parce que u b'u hakilina di
n'olu k'u bɛ taa kɛrɛfɛ u ye lettre de ci a ma an ko Mali dɔrɔn fɛnɛ olu bɛ bɔ communauté sarragise la mais u to M5 na ni maa wɛrɛ nana sɔrɔ cakiri bɔ campement k'a fɔ communauté sarragise M5 Mali kura yɛlɛko don anw b'a kɛ mun ye parce que an b'u dɔn an n'u jɛra place nɛw don comme a fɔra maa dɔw bɛna choisir M5 fɛ ka taa CNT la la dɔw la u ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ka s'u ka denbaya balo dɔw tɛ yan k'a ni gouvernement falenna ministre kelen fila ka d'u ma parce que olu bɛ fɛ Sogolo ka gouvernement fɔlɔ la olu ka kɛ ministre ye n'i ye Sogolo ka gouvernement ta k'a lajɛ M5 ye maa maa di a ma deli ka kɛ si ma deli ka kɛ ministre ye M5 ye maa maa di a si tɔgɔ problème t'a si da la dossier judiciaire t'a si kɔ n'i ko yɛlɛma i bɛ yɛlɛma fɔlɔ yɛlɛ la a fɔra de dɔw de mɛnna régime ka ten f'i ye u tɛ taa anw fɔlɔ kɛra exemple ye an ye minnu di ka don gouvernement na ils sont exemple ministre fila wɛrɛ olu ye muso ye cɛ olu ye Mali kunkɔrɔ tan dɛ kelen ye fonction publique ye awa pulo kelen ye ministère de l'éducation nationale ye bi Mali fonction publique bi jɔn t'i waso n'a ye éducation nationale bi jɔn t'i waso n'a ye élection kuma tɔn da don la an ye maaw de di maa minnu ye maa sanda awɔ an ye maaw de di maa minnu ye qualité ye excellence bɛ maa minnu na u tɛ ye Mali ko ye u ma deli ka gouvernement foyi servi dɔw bɛ olu ye gouvernement bɛɛ servi u bɛ fɛ ka segin a kɔ jeunesse de blocage de chaque fois mana wuli jeunesse ma mara parce que n'a ma mara parce que erreur na n'u ko bɛ girin place nɔfɛ an b'u bala a la de an b'u empêcher a la de Sogolo kama tɛ dɛ anw si tɛ Sogolo ka parti la ne bɛ Sogolo ka parti jeune kelen min dɔn n'a ye kɛlɛ k'a ɲɛma yɛrɛ o ye Fuseni Sanogo ye ne t'a tɔw yɛrɛ dɔn a kɔfɛ an tɔw nana don ɲɔgɔn na u y'an dɛmɛ j'ai dit o ye fɔ ne tɛ MPR la ma sɔnna ka kɛ MPR la anw ye association de ye an y'a sɔrɔ FFD kɔnɔ o de ka Sumala soutenir mais ni maa min ye mun kɛ n'a bɛ tiɲɛ sira kan e bɛ ka wuli ni Maliko la a b'o sira kan hali n'i t'a fɛ fala ka i ka jamana jɔ n'a y'a jɔ e ŋaniya ɲɛnabɔra n'a y'a jɔ e hakilina taara ba la donc anw kun ka surun dɔw la ka tɛmɛ Sogolo yɛrɛ kan mais faut dire la vérité jalo don ko bi Sogolo y'i jɔ a jɔyɔrɔ la ni jeunesse ka fɛn fɛn bɛ ale kun bɛ yen kuma dɔ kɛra la n degela tɔn bɛ kɛ communauté sarragise fɛ bɛɛ bɛ siran k'i kunkolo bɔ yɛrɛ ni Sogolo tɛ k'a fɔ militaire kana t'i minɛ bilayi mais a ko n'an bɛ tigɛ kan an k'u dɔgɔya an kana nkalon t'u la an ka kuma comme il le faut Mali joliko sira kan wa an y'o de kɛ fɛnɛ fo kana fanga segin a ma mais minnu bɛ fɛ ka don gouvernement na minnu bɛ fɛ k'o kɛ déterré wa dɔw yɛrɛ bɛ fɛ promotion ka k'u ye ka matériel jamana wɛrɛw la ni anw ye blocage kɛ Maliko tɛ gâteau ye ka tila j'ai dit o ye fort n'a bɛ kɛ gâteau ye jeunesse fɔlɔ tun bɛ wuli gâteau nɔfɛ parce que jeunesse sara jeunesse taara kaso la jeunesse kɛra jurulatɔ ye nous sommes d'exemple par rapport aux autres jeunes M5 kɔnɔ bi k'a fɔ ni gâteau ko kun don mais fɔlɔ an na ça va sɔrɔ an y'an niyɔrɔ sɔrɔ niyɔrɔ ko tɛ Mali jɔ ko don o man saliya ka wuli ka kɛlɛ kɛ hali bi jamana k'a yɛrɛ sɔrɔ mais cɛkɔrɔba ninnu an y'a faamuya u tɛ fɛ k'u dabɔ Maliko la u bɛ fɛ ka Mali bisi fo ka taa ban tant que n'olu bɛ dɔ sɔrɔ k'a dun dɔrɔn ça va bilahi n bɛ ka réalité de fɛ chaque fois n'olu bɛ dɔ sɔrɔ k'a dun ça va n bɛ profiter ka président Bitar fo yan yɔrɔ la hakilima don dɛ walayi u ye fɛn fɛn bɔ a k'a tɛ don fɛn na ale kɛra institution de président ye n ka transition in dɛmɛ n'a yɛrɛ sɔrɔ an bɛna an ka politiko kɛlɛ daminɛ ka Imam Jara fɔ il est jeune exemplaire parmi tous les jeunes on m'a mentionné bi k'a fɔ ministre dɔ di a b'anw jeunesse représenté wa nous sommes fiers de lui j'ai dit o ye fort ala k'a ɲɔgɔnnaw caya donc k'a fɔ mankan M5 kɔnɔ mankan misɛnnin bɛ yen o ma deli ka ban mais minnu bɔra communauté sarragise u gɛnna de dɛ n'a bɔra madame Sini Modo Sidibe a tɔ bɛ gɛnna de u kulo bɛ na dɛ bilayi taala a tɔ bɛ gɛnna de u gɛnna u jogo n'u ŋaniya kama u gɛnna u jogo n'u ŋaniya jogo b'u la n tɛ bɔ n'a ye kɛnɛma an t'u weba mais n'u b'u da de an bɛ taa de d'u ma n'o temps tɛmɛna bilayi n'u bɔra u fɛn fɛn sonyɛ an bɔ k'a fɔ mun ye mun kan an b'o fɔ yan anw ye Batili kɔ dogo k'an to kɛlɛ pilɛ na a y'i dɛn ka taa IBK ka 10 millions minɛ a b'i cun na anw n'a kɔ dogo ka kɛlɛ kɛ yan mais pour que objectif ka kɛ an b'u bɛɛ sɔnɔ mun ye mun kan an b'o dɔn yan mun taara Kati ala kɛ premier ministre n'a ma kɛ premier ministre an b'a dɔn yan mun taara Kasi Imam Dicko fɛ yen fo k'ale kɛ premier ministre an b'u dɔn olu bɛ yen olu de gɛnna an b'u gɛn parce que u ma se k'u jogo bila jeunesse wulila ka se nin bɛɛ fɛ bilayi n kelen bɛɛ se anw sera nin bɛɛ fɛ k'a f'u ye a y'an miliyɔnw na sa anw dɔw de sara anw dɔw de lajabara a ye Mali in bila u dusukun na an ka jamana in jɔ anw de ser'u ma k'u ladi an far'u ye mais den bɛ se fa ma yɔrɔ dɔ la k'a ladi fa tɛmɛna a dan kan mais n'u m'u da de n'an bɔra a man k'u ma dɛ ni mɔlɔ n'u tigɛr'u la fo ka t'u sɛ u tɛ kɛ maa ye jamana in kɔnɔ bilen j'ai dit bel et bien n'a bɔra madame Si ani Modo Sidibe la a tɔ bɛ gɛnna bilayi taalayi a tɔ bɛ gɛnna walayi ala kulo mina ne ye nkalon d'u la sini n bɛ taa b'u la olu kana tɛ de denmisɛnninw yɛrɛ ka bɔ communauté sarragise la u bɔra ŋaniya min na olu de b'o dɔn ala k'an bɛɛ dɛmɛ an diinɛ na ŋaniya la mais k'u bɛ to M5 olu bɔra communauté sarragise la n'a tila ka yɛrɛ sɔrɔ communauté sarragise kura o maloya t'aw la donc k'a fɔ perewu bɛ kɛnɛ kan maliyɛnw ka t'u mago la Sogolo M5 y'a di kɛ premier ministre ye mais bi maliyɛn bɛɛ yɛrɛ sɔrɔ a la maliyɛn minnu ta ye Maliko ye
minnu tɛ mali jɔko ye minnu bɛ fɛ ka mali dilan minnu bɛ fɛ mali ka k'an sago ye bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ docteur la bi parce que o y'a kɛra k'a yɛrɛ ka kɛwale n'a ka baara de fɛ a sɔnna fɛnɛ maliyɛnw bɛɛ sɔnna ka donation di M5 ma ni M5 y'a dilan ka kɛ les 10 recommandations ye ka waleya bi n'an bɛ ka yɛrɛ sɔrɔ a la bi nin yɔrɔ la n bɛ foli bila n tasi bila an ka victimes minnu sara le 10 le 11 le 12 juillet Kayi Sikaso Bamakɔ ala ka ɲini sɔnyɛ foro bɛɛ la minnu banana hali bi an bɛ ka segu ala ka kɛnɛya d'u ma k'a fɔ dɔrɔn ni ne ye maliko ye an ka ɲɔgɔn minɛ tiɲɛ kan danna ka tilenɲa kan an jeunes kɔni nous sommes mieux placés ka maliyɛnw édifier ni problème sugu la minnu bɛ fɛ u t'u dogo depuis point de presse kɛra fɔ bi an b'u mankan mɛn parce que u ta ye tɔ ka diya ye u ye maa minnu wele ni maliyɛnw ka sɔmi kan k'o dɔn yɛrɛ minnu ye M5 yɛrɛ nɛni k'a buruja M5 maa minnu ne minnu ko kasuma ka bi an kan minnu sara minnu k'u sara fu n'o ye Arabati n'a ɲɔgɔnnaw ye ani RPM yɛrɛ premier vice président ka t'olu ka kɛnɛ kan u kan ka dɔn complot kun taara sera kun min na PNMC u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka PNMC gɛn PNMC gɛnna gato bɛ sɔrɔ ka tila gato tɛ ka tila Mali ye jamana barikama de dugawu jamana don karamɔgɔbaw ye dugawu kɛ maabaw ye dugawu kɛ wa n'ala sɔnna dugawu bɛ minɛ Mali ye Mali bɛ jɔ Mali bɛ dilan olu minnu dɛsɛra n'u ser'u dan na u k'u kɔ don olu bolo n'a yɛrɛ Sogɛli bolo dɔrɔn a bɛ fɔ de mouvement démocratique dɛsɛra un jeune de général Moussa Traoré à son temps on a ouvert là en tout idéologie qu'on a blanc moro qu'on on met mal de qu'on wa j'ai dit o est fort on m'a fort démocratie m'a bête de ça encore ala ya fa kalifa mununa nous l'a géré tout du coup on l'a éducation j'ai dit bel et bien qu'a privatisé qu'a dafa le quoi qu'on n'angara yogo négation bina en santé qu'a nochi qu'a laki on lui a qu'a fournité wartige bi ka fura bi ka santé kɛ waritigi fɛn ye ka santé tiɲɛ olu de y'a kɛ k'an ka sécurité ka privatiser faransi ma k'an ka jamana yɛrɛ sous-traiter avec la France ni faransi tɛ bi an tɛ se k'an ka sécurité ta en main olu de y'a kɛ donc olu kan k'u da de ten bi sans la France on bɛ ka se k'an yɛrɛ sécuriser bi on bɛ ka se ka équipement san yɛrɛ bi on bɛ ka se k'an yɛrɛ développer bi an ka éducation bɛ cogo min na afin que démocratie kana an bɛ k'o yɔrɔ sɔrɔ bi an ka fonction publique bɛ cogo min na fantandenw niveau bi la i bɛ don fonction publique la bi o bɛ ka kɛ Mali la bi exemple caman kɛra ɲina fonction publique la bi an ka examen ɲɛna an ka santé bɛ ka améliorer an ka hôpital bɛ ka commencer ka éducation sɔrɔ et matériel sɔrɔ kɔrɔ bu ma bɔ kuma dɔ fɔ yan san dɔw la ni PNMC banna dɔrɔn jamana na miliyari dun la ka taa ministre simple banana depuis une transition nana il y a ministre de la furakɛ kɔ kan il y a directeur national de la furakɛ kɔ kan gouvernement tɛ bolo k'a yɛrɛ fɔ k'a yɛrɛ jago o bɛ ka baara de kɛ parce que n'u bɔra mɔgɔw b'a fɔ y'a kɛ publicité mais en matière de A à Z commencé par le président fo ka taa se gouvernement planton ma mun bɛ ka bɔ ka taa furakɛ kɔ kan bɛ ka furakɛ Mali hôpitaliw de la Mali médecins fɛ yan pour que an bɛ fɛ ka confiance segin an yɛrɛ ma an ka médecins ka du yɔrɔ la mun m'u jɛ anw y'o fɔ équipement don Assimi nalen ni bi cɛ équipement hakɛ mun sala de b'a da dɔn hôpitaux publics bɛ ka équipé comme il le faut baara ka ɲi wa ministre karalen don ka t'u yɛrɛ da ka furakɛ e ka ministre kulutu fara yɔrɔ min e tɛ se ka bɔ kɔ kan ala y'i sara madara ni nation donc yɔrɔ la vraiment an ka turuto fo k'a fɔ M5 kɔnɔ bi mankanmisɛnnin ma deli ka bɔ a kɔnɔ yɛrɛ o y'a diya ye fo an ka hakiliw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ an ka ɲɔgɔn bilasira pour que an kana ɲinɛ objectif kɔ mais k'a fɔ n bɔra ayi minnu gɛnna u gɛnna de voilà u gɛnna ni taara tɔn wɛrɛ sigi o tɛ baasi ye tɔn kɛmɛ ni hali sini tɔn kura bɛ sigi Mali la mais ma parti ba caman bɔra Adema la est ce que Adema cira IRD bɔra a kɔnɔ Adema bɔra Miiriya bɔra a caman caman de bɔra mais Adema bɛ u bɔra de voilà an bɛ se ka mun fɔ a kuma kan. a diyara an ye Usumani ka grenadien bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ tile bɔra an la Cap Mali Plus an bɛ studio ko kan comme an y'a fɔ a ye don tɛmɛnenw na cogo min na an bɛ ka studio ko dɔ labɛn ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ fɛn bɛ se k'an dɛmɛ n'a kɛra minɛnko ye a kɛra dugawu ye o an mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ na Bubu Usumani an b'a fɔ a ka wele la bi émission an b'a bila nin yɔrɔ la k'a fɔ an filɛlibagaw ye an'an kanubagaw ye ko an ye min sɔrɔ ka da tulo kan o de ye nin ye a k'an bɛn sini inshallah.